Angele ko fe ka fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ laban ka fɔ aw ye ko aw bisimila Sherifula TV bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ yan ko nin y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ Segu Ansaru farala ɲɔgɔn kan sefa wari miliyɔn kɛmɛ ani miliyɔn tan ni duuru k'o bɔ k'o bila misiri dɔ jɔli k'a bolo kan misiri min tɔgɔdara ko Masajidala Sherifula misiri a Kurubongari la Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Madana Haidara fɛ ka bɛn ni jumado marisi kalo tile ta ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso min ɲɛsinbɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ma a ye a lajɛ farikolo ɲɛnajɛ senando la ɲɛnabɔ jɛkulu fɛmakuti ka a ti kun ye fɛn min ye kunnafoni di kɛnɛ sigira sen kan minisiriso ma fɛ ni ka walawalali kɛ jamanadenw ye kunnafoni dilaw ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni suwani u bɛ walawala aw ye aw dangana Sefa wari miliyɔn kɛmɛ ani miliyɔn tan ni duuru Segu Ansaru ka section u farala ɲɔgɔn kan k'o de bɔ k'o bila Masajidala Sherifula jɔli bolo ka min Kurubongari la ka bɛn ni juma marisi kalo tile ta ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Madana Haidara fɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Kurubongari yɔrɔ in na min ye maa ɲɛma caman ye Segu kɔnɔ olu caman kun bɛ kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ la fanga nɔnabila minnu bɛ yen olu fɛnɛ dɔw kun bɛ a kɛnɛ kan kunnafoniw ye a jira an ka maaw ka fɔ la minnu bɛ a kɛnɛ kan Sherifula TV jabarani tɔgɔ la k'a fɔ min ye ayiwa misiri ye o dama tɛ madrasaso belebele fɛnɛ jɔn bɛ ka tɛngu a la madrasaso min bɛ daminɛ kilasi gale fɔ kilasi kɔnɔntɔnna ɲɛgɛ ndani wɔɔrɔ gardien o siso ani biro kelen jumado marisi kalo tile ta maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ye Segu Sido Sonikura barisabu ka da ka yɔrɔ in jɔn bɛ o kin de la ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ka du ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ juma sɔgɔmada yanfa kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kuranna kala ani dugawudenw de la a kunnafoniw ye a jira fana k'a fɔ alimamilakaw ka jɛkulu limama o nɔnabila min bɛ Segu ale ye kuma ta ni ka nisɔndiya jira Segu section Ansaru ye nin baaraba ye min kɛ a ye a ka nisɔndiya jira o la o tɛmɛnen kɔfɛ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali bolofara min bɛ Segu o nɔnabila ale fɛnɛ ye kuma ta ni k'i sinsin fɛn min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bi degun min bɛ ka silamaya sɔrɔ ka sabu kɛ maa bɛ maa la o n'an bɛ silamaya birifini ta ni ka o kɛ u ka kokolo kɛla ye ko bamajiya wale dan b'a yɛrɛ ye o kumana ko silamɛw bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli k'u jɔ ka o kɛlɛ min bɛ se ka to silamaya a dɔmɛ ni sabali diinɛ min ye a bɛ to o mina kɔnɔ Union nationale des jeunes musulmans du Mali UJMA o nɔnabila min bɛ Segu o fɛnɛ ye kɔrɔfɔ ta ni ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Segu section Ansaru ma Surakata Salamata ni ale ye fadi yɛrɛ ɲɛmaaba ye ale y'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ nin ye hakilinaden ye min bɛ Ansar yɛrɛ kɔnɔ u kɛn bɛ ka hakilina sigi sen kan ka lajɛ Ansaru bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka lajɛ ka misiri jɔ o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la a ko kuma na ni Segukaw ye nin kɛ u b'a jira k'a fɔ u ye u ka baarakɛta de kɛ karamɔgɔ Haidara tuma min na ni kɔrɔfɔ dira a yɛrɛ ma a ye a jira k'a fɔ misiri min jɔlen filɛ nin ye Segukaw u bɛ fɔ k'u wale ɲuman dɔn ka sabu kɛ yɔrɔ caman kɔni kɛn bɛ ka a n'u don nka minnu sera ka a kunjɛ ni u bɛ ka ye o Kurubongari kɛnɛ ka bi o ye Segu ye a y'a ko a na kɛ sababu ye section tɔ minnu bɛ yen nɔ ni ko in bɛ u ka bina k'u kan u bɛ se ka u ɲɛmada Segu fɛ ni ka u fɛnɛ taw sigi sen kan a y'a ko ni olu tora ka Segu section fɛnɛ ɲɛmada ka u ka baaraw sigi sen kan barajiw minnu bɛ o la a y'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kunjɛlen kuma min karamɔgɔ Haidara a sɔrɔla ka saraba min ni o bɛ dulon da la ni u k'a ma ko riban a sɔrɔla ni ka o tigɛ tuma min na ni o tigɛra karamɔgɔ Haidara ani a ka jama o sɔrɔla ka lajɛ ka seginkɔ bolo da ka so sɛgɛrɛ ka labɛnw sabati ka sɔrɔ ka juma sɛgɛrɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ juma kutuba karamɔgɔ Haidara y'o yɛlɛ ni silamɛw ye ni ka labanna ka juma selen ni silamɛw ye
Segu juma misiri ansaru ka juma misiri jole a juma seliko folo mamenyo oke oye karamɔgɔ Haidara yɛrɛ kunnafoniw nana ni a ye fana k'a fɔ alamisa marsikalo tile kɔnɔntɔn ka dugu jɛ marsikalo tile t'a la karamɔgɔ Haidara a ye wajuli kɛnɛ belebele sigi senga Segu ye ka walawalali kɛ silamaw ye hali be silamaya diinɛ in bɛ se ka faamu cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ya min ye misiri yɛrɛ ye misiri jɔli ani misiri kɔnɔma yɛrɛ fɛnɛ kan ka jɔ cogo min o kɔrɔ ye ladamu ni tilennenya min ni o kan ka kɛ misiri kɔnɔma la a ye I da se olu bɛɛ lajɛlen ma ala ɲɛsiranya kɔfɛ k'i kile I ni ala ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔfɔ faamaw bolila o kan an ka nɔnabilaw ka fɔ la ni o ye Ustaz Moktar Bagayogo ani Jageli Buya Kulibali ka taa se Jatala Ibrahima Kulibali ma an ye min sɔrɔ ka bɔ an ka jɛ ka o filɛ dasumusumunenw na ni y'a ye Segu yan sɔgɔmada nin na hɛrɛ lo an balimaw o ye misiri lɔ Ansardin Segu o ye misiri lɔ o misiri an nana o misiri dayɛlɛli la ka fara kan o tun y'o ka mɔlidu ɲɛnajɛ o y'a retarder k'a bila ka an karamɔgɔ kɔnɔ donc an karamɔgɔ nana ka na o wajulu kɛ sura o wajulu kɛra sura ni ala sɔnna ma bi tile na juma dayɛlɛ bɛ kɛ ni ala ka jɛn o le an nakun ye bi Segu ni ala sɔnna ma an bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ fɔlɔ ka ala le fo ka ala barika la ka an karamɔgɔ fo a Seyid Sherif Sumani Madani Haidara an b'a fo ka dugawu k'a ye si jan ani kɛnɛ ala k'o di a ma an bɛ Segukaw fo dante foli min na misiri nin n'i y'a filɛ k'a fɔ ko dugu kelen de sera ka nin lɔ a ka bon hakili ma an b'a ɲini ala fɛ a dɔrɔmɛ bɔra nafolo la ala kana ban pewu ala ka ɲɔgɔn miliyariw segin a nɔ na min b'an fɛ dɔrɔn o le ye ka Segukaw k'u fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ donna nin na ala ka bɛɛ sara kɛ alijinɛ ye ka degun wuli ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan a ŋaniya ɲuman tugu mɔgɔ o mɔgɔ fana n'u ma se k'a sɔrɔ ka don ala k'u garisɛgɛ foni ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye misiri a lɔra ka degun min to Segu kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka degun wuli a lɔra ka hɛrɛ minnu sɔrɔ ye ala k'olu jidi ala ka bɛn don Segu ala ka bɛn don Mali bɛɛ kɔnɔ bi fɔlɔ ka ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn Segu misiri dayɛlɛ a kɛra fɛnba ye parce que misiri yɛrɛ tɛ mais a kɛcogo a n'a kɛ kun ansaru bi yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ fo ka taa se jamana wɛrɛw ma a caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Segu bi donya in na ka bɛn misiri in dayɛlɛli ma Segu karamɔgɔbaw a n'a dubaw a bɛɛ mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan alors o ye bonya min ni dan t'a la Segukaw k'an ka fo la k'an ka karamɔgɔ duw fo k'an ka seko duw fo k'an ka maaba du bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ u ye an bonya u sara bɛ ala de bolo o kɔfɛ misiri alakira y'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wasallam man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu fil jannati qusura riwaya dɔw ko ten aw baytan fil janna k'a fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye misiri jɔ ala ye diɲɛ na yan lahara dɔw fɔ ala ka misiri jɔ o alijinɛ kɔnɔ fɔ ala ka sangazow jɔ a tigi ye misiri jɔli sara ye kira ko n'i ye misiri jɔ hali n'a ka dɔgɔ ko hali ni kulukulu don n'a jɔra misiri de don seli bɛ k'a kɔnɔ ala bɛ bato ye ko ala bɛ fɛn k'i ye alijinɛ kɔnɔ min ka bon n'a kɔrɔtalen don bon a t'i n'a fɔ wari bɛ min kunna dama hali mɔgɔ min ye so ɲɛ kelen jita ka kɛ misiri baarakɛlaw kunna i yɛrɛ nin bɛ o barajiba in na kumana nin ye fɛnba de ye an bolo min barika kan ka da waribɔbaw ye a n'a baarakɛbaw ye ani karamɔgɔ minnu y'u su ka k'a kan olu k'an ka fo misiri ye ala ka so ye ala de tɔgɔ bɛ fɔ ye misiri ye ala ka so ye o kɔrɔ ye ala ka tiɲɛw de bɛ fɔ ye maa ti nɛgɛ ye an bɔra k'o de dayɛlɛli kɛ bi jumadonya in na le 10 3e mois 2017 o de kɛra an bolo yan Segu ni ala sɔnna o la an b'a yɛrɛw fo a ka cɛsiri la n'a ka wulikajɔ la k'aw barikada ka dugawu k'aw ye fana ko in ala ka labanko ɲumanw d'a ma ala k'an sago d'a ma ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul Minisiri ɲɛma Modibo Keita a n'a ka minisiriw bɛ ɲɔgɔn gunbɛn min kɛ u k'a ma ko conseil de cabinet o sigira sen kan min se bɛ u ye a lajɛ ka jateminɛ kɛ hakilina fila ka hakilina filaw minnu
ni olu labarali wali kele ni kura fiyali ula u bɛ se ka kɛ sababu ye ka u bila kun sabati ni o ye jamana ka ɲɛtaa siraw ye. Dakun fɔlɔ ni o ye hakilina fɔlɔ ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye usine ko ye ale ni kura bɛ se ka fiyɛ a la cogo min. Dakun filanan o ye juru dɔ dɔɔnin don kɛsu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ dɔw k'a ma ko microfinance microcrédit aya o fɛnɛ ka lajɛ ka ni kura fiyɛ o la barisabu ka d'a ka gwɛlɛyaba bɛ o bina k'u ka bi kuma min na minisiri ɲɛma n'a ka minisiriw tilara ɲɔgɔn na maa min bɛ jamana ɲɛmayaso kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ babu sendigiya ma Maître Mudaga Talla a ye i n'a fɔ ladala ko la dantigɛli kɛ diɲɛmaa ye kunnafonidilaw sababu la k'a jira k'a fɔ minisiri min ni o ɲɛsin bɛ kɛnyɛrɛye binakun ma ale de nana ni juru dɔ dɔɔni donyɔrɔ lahalaw ye k'o bila tabaliba sanfɛ ni o ye microcrédit microfinance ye. O tɛmɛnen kɔfɛ minisiri min ɲɛsin bɛ usine ko ma o fɛnɛ de nana ni ayiwa usine kunkan kuma ye. Maître Mudaga Talla ye a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ min ye juru dɔ dɔɔni ndayɔrɔ in ye microcrédit microfinance a sow minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ u dabakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fantanya de kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu tɛ disibaw ye sɔrɔ binakun kan olu dɔw bɛ se k'u bolo mɔɔnɔ bɔ a wari nɔfɛ ni ka u bolo yɛlɛma k'a lasegin walikɛlɛ u bɛ se ka mara yɛrɛ k'a kɔnɔ yɛrɛ nka bibi in na ko gwɛlɛyaw nana kɛ sababu ye min ye ayiwa wariso ninnu caman ye u caman tɛ ka se k'u bila kun ɲɛnabɔ bilen a dɔw yɛrɛw bɛ ka taa datuguli ye o tuma na ko minisiri ɲɛma Modibo Keyita n'a ma ɲa k'a fɔ ale de ye jamana ɲɛmayaso ma ɲɛma ye k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ka ko in ɲɛ dɔ lajɛ k'o ma bɛɛ o kumana minisiriw n'a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kura jumɛn sigi sen kan min bɛ se k'a to juru dɔ dɔɔni donyɔrɔ in microcrédit microfinance a bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ a ko de kosɔn u ye a lajɛ ni ka sira saba ɲɔgɔnna jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔla u bɛ se ka min da o sira saba la. Sira fɔlɔ o ye k'a lajɛ yala an bɛ bilankɔrɔ kɛsu dɔ de sigi u ko min ma ko Fonds national de microfinance ka wari ta k'o bila a ka bolo kan wa walikɛlen filanan ni an b'a lajɛ ka jɛkulu dɔ de fɛnɛ sigi sen kan u ko jɛkulu min ma ko société de gestion des fonds min bɛ kɛ kɛnyɛrɛ ye n'a a ti nu ti dulon fɛn na a ko sabanan o ye walikɛlen a yɛrɛ bɛ ka labaara ni min ye ayiwa ni o bɛɛ senna an ka jamana kɔnɔ an bɛ a lajɛ ka o de yɛlɛma ka ni kura fiyɛ o la ka se ka baara nɔgɔya wa a ko tuma min na ni u ye hakili jagabɔ kɛ a ka u bɛnna fɛn min kan o ye sabanan in de ye a bɛ ka labaara ni fɛɛrɛ min ye an ka jamana kɔnɔ o ka lajɛ ka ni kura fiyɛ o la hali n'o bɛ bayɛlɛmaden a ko tuma na minisiri ɲɛma tuma min na ni bɛn kɛra o kan a ko fɛn kelen kɔni bɛ yen a b'o fɔ k'o gwɛlɛya minisiriw ye u k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ baara bɛ kɛ ni kɔrɔlen ye hakilina kɔrɔlen ye o tuma na wari foyi kana ta ka bila juru dɔ dɔɔni sɔrɔyɔrɔ kɛsu ninnu ka bolo ka fɔ ka sɔrɔla a kora ka jɛ o kɔrɔ ye n'o y'a sɔrɔla yɔrɔ minnu kɛra sababu ye ni ka baaraw gwɛlɛya a ɲɛni bolo olu gwɛlɛyaw ka lajɛ k'u furakɛ o mana kɛ bamanɲɛnguruko ta fa ye sa o mana kɛ yuruguyuruko ta fa ye sa walikɛlen baara yɛrɛ ɲɛdɔn b'a ko o ntanya de don sa o a kɔni ka lajɛ ka a taa ni o sira ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye usine ko minisiri o ka hakilina minisiri Mudaga Talla ye a jira k'a fɔ min ye farafinna tile bɛ yanba jamanaw minnu jɛ bɛ jamana 8 na Union économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO olu yɛrɛw de kɛ mɛ ka hakilina ta k'a fɔ baara bolodalen dɔ kan ka ɲɛsin usine ko ma ka se ka usine tigilamaw hali bi ka se ka u ka dɔnta ka wuriya u ko min ma ko appui conseil a ko tuma na ko ni a ma ɲa k'o bɛ sigi sen kan a dabɔkun de ye farafinna tile bɛ yanba jamana 8 ninnu kɔnɔ usine ko yɛrɛ dabɔ bɛ nafa min kama jamanaw ka ɲɛtaa min kama jamana 8 kɔnɔ a bɛ se ka olu sabati cogo min a ko tuma na an ka jamana kɔnɔ nin baara bolodalen min ni o kan ka sigi sen kan usine ko binakun kan a ko a bɛna kɛ sababu ye ka ni kura fiyɛ usine ko la o tɛmɛnen kɔfɛ baarada caman de fɛnɛ na se ka sɔrɔ maaw fɛ ni kura fiyɛra ayiwa usine ko la an ka jamana kɔnɔ a ko minisiri ɲɛma a ye fɛn min fɔ o la o ye de a y'a bilasira yɔrɔ minnu ni olu bɛna sɔrɔ usine ko ta fa la ni musaka bɛɛ la o bɛ bila usine tigiw yɛrɛw ka bolo kan Maître Mudaga Talla ni o ye jamana ɲɛmayaso ka babu sentigi ye kɔrɔfɔw la kumaba a ka fɔ la minisiri ɲɛma ni a ka minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra nin ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min ɲɛsin bɛ jamanadenw segini mɔ ɲɔgɔn ma ni ka labanna ka jamana kɔrɔyanfanw jɔ ale ka minisiriso la Cheikh Haruna Sangare ni ale ye Union des Maliens o ɲɛma ye Mouvement de l'Union des Maliens o ɲɛma ye ale wulila ka se minisiri in mɔ kumaɲɔgɔnya kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ani basigi hali bi o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ cogo min maa min kɛra o baaraw seere ye o ye Usumani Sogore n'a ka jatala Fuseni Keyita ye.
i n'a fɔ lada la a bɛ ye cogo min na ni finijɛw ye n'o bɛ bɛɛ ani basigi ko fɔ o togoya kelen de la Cheikh Haruna Sangare ni jɛkulu ɲɛma do bi jɛkulu min bɛ wele ko Mouvement de l'Union des Maliens ni o ka laɲiniw ti dɔwɛrɛ ka se ka malidenw fara ɲɔgɔn kan a ka taama boloda ka taa minisiriso la a n'a ka jɛkulu maaw minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin ka malidenw segin ɲɔgɔn ma wa a ka taama in laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ hakilina falen ka se ka tɛmɛ ani minisiri cɛ an ka jamana ka lahalayaw ka bi ka fara a ka jɛkulu yɛrɛ ka baara bolodalenw kan. Alhamdulillah, effectivement bi an wulila ka se ministre de la réconciliation nationale ma donc an ka rencontre an y'a kɛ ka da kan jamana taabolo jamana bɛ ka taa taabolo min na sisan donc an wulila ka ministre sɛgɛrɛ donc an ka hakiliw di ɲɔgɔn ma ka kunnafoniw dɔ di ɲɔgɔn ma jamana taabolo la donc wala alhamdulillah rabbil alamin ministre y'an reçoit an kumana jamana bi situation min na bi notamment bɛnbaliya min bi ka don o kumana sɛnɛkɛlaw ni bagantigiw cɛ alhamdulillah rabbil alamin an nana ministre min sɔrɔ an y'a sɔrɔ vraiment ministre min don a cɛsirilen don vraiment solution bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na non parce que anw ye jɛkulu min tɔgɔ ko MEM Mouvement pour l'Union des Maliens o kumana jɛkulu min bi malien denw bɛɛ kɛ kelen ye ko fara ɲɔgɔn na ko kɛ kelen ye donc an ka hami ye min ye bi malien denw bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka da kan jamana bɛ ka taa taabolo min na bi ni malien denw m'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka dɔn k'a fɔ ko vraiment a tɛ se ka ɲɛ ka da kan jamana si tɛ se ka na Mali dilan ni malien denw yɛrɛ tɛ a bɛna hadisa la ko bulwatan min al iman faso kanu ko ye limaniya de wala an ye action minnu kɛ an y'o ɲɛfɔ ministre ɲɛna donc vraiment a diyara ministre ye kosɛbɛ ka da kan bi an bɛ yɔrɔ min na bi malien den bɛɛ lajɛlen de ka kan kɛ messager de la paix ye c'est à dire an bɛɛ lajɛlen ka kan ka action kɛ action min bɛ se ka bɛn ni karama sabati an ka jamana kɔnɔ bon o dun tɛ se ka kɛ o kumana fo an ka ɲɔgɔn kanu fo an ka yafa ɲɔgɔn ma fo an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. jamana minisiri mun n'a bi bɛn fɛ wa a ka wulikajɔ bɛnnen don su ani tile jamanadenw ka segin ɲɔgɔn ma a ye Cheikh Haruna n'a ka jama bisimila ni bonya ye k'a laban k'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan bari sabula ka da kan maa min ka wulikajɔ mana bɛn jamanadenw ka se ka sigi ɲɔgɔn ma a bɛ ɲini fɛ i ka fɛn minnu ta o ye sabali ani cɛsiri ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni maaba fila ni ɲɔgɔn cɛ ni falenw ye fɛn minnu bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka lahalaw la n'o ye contactiw ye ka fara fatiya belebele kan walasa bɛɛ ani basigi mun ni an ka jamana bɛ k'o ɲini o ka se ka segin a kɔnɔ. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ don dɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gbagokɛlɛ kuma maa naaniw minnu dununa dunanjigiso la min ni a bɛ wele ko Novotel la olu kunkanko kiiri min bɛ senna bawo ma tan kɔni bɛ gbagbo masurunamaw la minnu ye surasiw ye ani kulu marafɛntigiw minnu kun ka surun gbagbo la olu minɛ bɛ a ko da la olu kɔni kɛn bɛ ka u murukuru dagoya k'a fɔ olu sen tɛ fiyewu maa naani ninnu dununi na nka alamusa ɲɔngubɛ min kɛra kiiribulon kɔnɔ o kɛra denkura ye ngɔyɔ la gilikande ka sabu kɛ jaw de taara nin zen don min na ko in yɛrɛ bi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna avril kalo tile 4 san 2011 jaw bɛ ka kuma maaw sɔrɔla kunnafonidilaw la minnu dogongun bɛ a y'a dunanjigiso so dɔw kɔnɔ olu y'u den ka jaw ta u tɛmɛnen kɔfɛ dunanjigiso yɛrɛ kogobolow la jatala minnu baratu bɛ ye u k'u ma ko caméra surveillance olu fɛnɛ ye tali kɛ o ja de sina ka don kiiribulon kɔnɔ ka jate ɲaami maa t'a ninnu bolo u kɔni mɛna k'u dapasa ja k'a fɔ olu kɔni nɔ tɛ a la nka maa min bɛ kiiribulon kɔnɔ jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la ni o ye procureur ye o sina ka ja in da ka a yanga ka jira k'a fɔ ja min kɔni bɔtɔ filɛ nin ye an ɲɛ bɛ a la k'a fɔ maa naani kɔni bɛ yen dunanjigiso kɔnɔ minnu kɔni bɛ k'u dogo o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa naani ninnu ye an ɲɛ b'a la k'a fɔ u nana taa ka taa ni u ye wa katikati mobili fɛnɛ nalen filɛ nin ye jɔ an ɲɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen la maa minnu bɛ ka bɔ a kɔnɔ maa tanw
surasi fini de bɛ u la ni o ye Kolowari surasi finiw ye an ɲɛ bɛ nin bɛɛ la wa maa min ni o fɔlɔ ɲininkara o kɔni y'a jira k'a fɔ ale ɲɛ t'a yɛrɛ la wa ale sen ma ye nin na wa ma ye a kɛnɛ nka nka kɔrɔfɔ in taara gwɛlɛya fɔ maa kelen kɔni bɛ yen ji jiginna o ka to la ni a ma ɲɛ min kɔ o jɔn wala jɔra a la fɔ ka ɲɛji yɛrɛ ka o bɔ kɛnɛ kan ni o ye yoro tape ko ye ka jira k'a fɔ ale ni ale kɔni bɛ yafa de ɲini ale ɲɛ b'a yɛrɛ la ja in na wa nɔ bɛɛ la o kumana ko a bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o yɔrɔ bɛɛ kiiribulon ɲɛmaa y'i pɛrɛn a kunna k'a k'i daminɛ ko kasi yɔrɔ tɛ. Nigeriakaw ka jamana ɲɛmaa Mahamadu Buhari ale kɛlen kɔfɛ ka jamana bila kalo 2 ɲɔgɔn na ni a kuma kun jɛyalen kun don a segin bɛ ka don jamana kɔnɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ jumadon sɔgɔmada joona ni fɛ Mahamadu Buhari a donna Nigeria jamana kɔnɔ nka tɛmɛna fa min fɛ ni ka don o ye Kaduna ye barisabu ka d'a kan Abuja duguba a pankurun jigi kɛnɛ bɛ ka ladila juwafuranjɛ 6 de dilen don pankurun di se jigi ye tuma min n'a sera Kaduna pankurun jɛ min wele ko hélicoptère o y'a ta ni ka taa bila Abuja o y'a sɔrɔ a yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa danga min ko ma nɔ na jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ ni o ye Yemi Osinbajo ye ka taa se a ka babu sentigi Garba Shehu ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa a kun dankun bɛ Angleterre jamana kɔnɔ kalo kelen min bɛ di jamana ɲɛmaaw ma ko sɛgɛnnafiɲɛ bɔ vacances wali kelen congé o de taara laban ka k'a bolo kalo 2 ye ka sabu kɛ kunnafoniw ka fɔ la ko kɛnɛya tigilamaaw ko a tɛ se ka segin nin cogo in na ka na Nigeria ko fɔ a ka kalo kelen da k'i sɛbɛn kɔrɔ lafiya kɛnɛya ko ta fa fɛ nka bana siya min kɔni don o ma fɔ maa ye o kun kɛra sababu ye ka maaw kɔni bɔ u taabolow kan bibi in kɔni na a nalen nin ye Nigeria jamana kɔnɔ nka nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka taa san 2016 juin kalo la a kun taara Londres kelen in na ni o ye Angleterre duguba ye o se a fɔra maaw ye ko tulodimi de kun bɛ la. Sudan du Sud jamana kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka nɔnabila kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen o ye a jira k'a fɔ ale ka jate bɔlen kɔfɛ Sudan du Sud jamana ɲɛmaa kuraw kan o ye de k'a fɔ u m'u janto jamana denw na fan fila bɛɛ lajɛlen y'i ta kɛ de fanga nɔfɛ dɔ kɛlɛ de ye a bɛɛ lajɛlen ta kɔni kɛra ɲɛrɛ kun de ye jamana den minnu bɛ yen nɔ ni wulikajɔ kan ka kɛ ka balo ɲini ka di u ma a y'a ko balo ma sɔrɔ ka di jamana denw ma f'a kɛ bɛ sababu ye bi kɔngɔ kɛ bɛ ka dangɔli sago barisabu ka d'a kan kɔngɔ bɛ ka maaw fa Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ David Shirer ni ale ye diɲɛ seleke tɔnba Nations Unies ka nɔnabila kɛrɛnkɛrɛnnen ye a y'a jira k'a fɔ o n'a ta bɛɛ kɔni a y'a ko in tɛ se ka jateminɛ k'a bila génocide ka bolo kan ni o ye bɛɛ fa siya min ni a y'a maa bɛ se ka maa ɲɛgi o la k'a ma se o kisa la fɔlɔ wa Antonio Guterres yɛrɛ min ye diɲɛ seleke tɔnba Nations Unies maa ɲɛmaa ye o fana y'o kɔrɔfɔ kelen fana sɛmɛn diya nka hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu kɔni kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ u b'a fɛ wulikajɔ de ka kɛ Sudan du Sud maa ɲɛmaa ninnu nɔfɛ jamana ɲɛmaa ni a ka danga Salva Kiir ni Riek Machar ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa caman de kɛ ka sigiyɔrɔ bila ni ka maa caman bɔnɛ a nin na. Tchadikaw ka jamanaden min kɛra farafinna tɔnba Union Africaine Commission ɲɛmaa ye Afrique du Sud jamanaden Nkosazana Dlamini Zuma nɔna kunnafoniw y'a jira k'a fɔ alamisa don a bisimilala farafinna tɔnba Union Africaine jabala la ni o ye Addis Abeba ye Ethiopie faba kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Nkosazana Dlamini Zuma Afrique du Sud jamana kuntigi furumuso kɔrɔ min kun ye a ɲɛmaa ye o yɛrɛ ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ma kabini a ma se yɛrɛ u ka kunnafoni sɔrɔ sira kura min bɛ wele ko Twitter a kun ye sɛbɛnni dɔw kɛ ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ma tuma min na ni a sera a bisimilala wa min ye farafinna tɔnba Union Africaine Commission ɲɛmaa danga fɛnɛ ye ni o ye Eratsu Mwencha ye ale kun bɛ kɛnɛ kan ka fara Commission Union Africaine Paix et Sécurité Ismaël Chergui o fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 2017 janvier kalo tile 30 farafinna tɔnba Union Africaine ye ɲɔgɔn kunbɛn min kɛ Ethiopie o se wete de kɛra kalata sigiyɔrɔma 6 de kɛra ka se ka sugandili kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa Tchadikaw ka den Mahamad Musa Faki ale de sugandira ka kɛ Union Africaine Commission ma ɲɛmaa ye Dr Nkosazana Dlamini Zuma Jacob Zuma furumuso kɔrɔ a kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a kɛ mɛ k'i kun da fa min ka sa o y'a yɛrɛ faso ye a b'a fɛ ni ka taa don jamana ɲɛmaa Jacob Zuma de ka fanga ɲini jɛkulu ANC kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ a y'o maa ye o ka waatiw dafara min kɛ a b'a fɛ k'a kɛ o nɔnabila ye jamana den fanba bɛ se ka danaya d'a kan cogo min na k'a kɛ Afrique du Sud jamana ɲɛmaa ye o y'a ka laɲini ye.
an y'a fɔ a ye bakuruba kunnafoniw na bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni fɛn minnu ye olu dɔ filɛ nin ye farikolo ɲɛnajɛ binaku kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna senandu la minisiriso min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ko ma u ye a lajɛ farikolo ɲɛnajɛ senandu la ɲɛnabɔli jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ fédération malienne de football la FEMA foot k'a lajɛ ka fu siri a ka baaraw da la ka sabu kɛ u yɛrɛw ka fɔ la ko a ka gwɛlɛyaw kɛra sababu ye ka Mali ndolati yɛrɛ ka a sigi a sen zabara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minisiriso yɛrɛ kɔnɔ maa min bɛ minisiri kɛrɛfɛ ni a ɲɛsinnen don sariya ko nasiraw ɲɛnabɔli ma ale ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan an ka ndolati kɛnɛ na min bɛ wele ko Stade Moisin Kulibali ka kunnafoni dilaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka walawalali kɛ diɲɛ kɔnɔ ani Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ ko in yɛrɛ a kɛ kun na a baaraw seriyara maa min fɛ Isufu Kulibali a n'a ka jatala Samba Tarawele don. Jamana ɲɛma Ibrahim Bokar Keita kelen kan ni ka dantigɛli caman kɛ Mali senandolanci gɛlɛyakow kan a ka dantigɛliw la jamanadenw ye ani jamana kotisɔn min ɲɛsinnen don farajɛnajɛ kow ma o kelen kan ni ka taama caman kɛ ni ka taa diɲɛ kuru kɛra senandolanci dagaba kɔnɔna na ni ka taa ɲɛfɔli kɛ o ye Mali senandolanci ko gɛlɛyaw kan walasa gɛlɛya min bɛ senandolanci ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka duga cogoya min o baaraw si ma se ka nɔbɔ min kɛ o de y'a to an ka jamana kotigibaw o y'o jɔ o jɔyɔrɔ la kotigiw minnu tun bɛ senandolanci baaraw kunna ni k'o tigɛ ko ni ka bɔ ca bɛɛ lajɛlen na o de kama fɔsɔnanjɛ kotigisoba ye barolasigi kɛ ni kunnafoni dibaw ye walasa ka yira k'a fɔ ko jamana sariya yɛrɛ de ka dantigɛli baaraw don o ye min waleya. Mali président n'o ye an bɛɛ ka président ye Mali président n'o ye Mali du tigi ye a ko dudenw ma aw ka mankan a cɛ man ɲi a bɛ du ɲagasi aw ka mankan a cɛ man ɲi a fiɲɛ bɛ se du yɔrɔ dɔw ma a y'a dabila o bɛɛ la mankan ma se k'a mada okumu kɔnɔna na ministre des sports ye décision ta k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ aw dɛsɛlen don ka bɛn aw bɛɛ k'aw sen bɔ a la décision kɔrɔ y'o de. Wa bamusotigi ka fɔ la a ko nin gɛlɛya in kɛla sababu ye ni ka kɔlɔlɔbaw lase Mali senandolanci ma Mali kɔnɔ ani Mali yɛrɛ kɔ kan. N'an ka équipe nationale mana bɔ tuma an bɛ ci k'an lagosi k'an labila ka na so an kun ma surulen donc o bɛɛ kama ministre des sports ko a ko tɛ se ka to ten. Wa fasɔnajɛ kotigiw ka baara bɔ jɔlen kɔfɛ kulu min bɛna sigi walasa ni ka baara tɔ ɲɛnabɔ o ka baaraw babusentigi a ye da don la ni ka ɲɛfɔli kɛ. Comité provisoire fana mission dɔ de bɛna d'u ma mission fɔlɔ ye mun ye ka fédération malienne de football sariyaw k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ fiɲɛ minnu b'a la k'o fiɲɛ bɔ a la mission filanan ye mun ye ka a jateminɛ an bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko championnat perturbelen don parce que sariya min bɛ championnat gérer Mali kɔnɔ problème b'a la ni championnat professionnalisera problème tɛna k'a la hali fédération yɛrɛ tɛna championnat gérer. Min ye diɲɛ senandolanci kuluba ka bagabali k'a ye k'a yira k'a fɔ sariya min talen bɛ ni an ka senandolanci kulu sɛgɛrɛ n'o ye bureau exécutif fédération malienne de football ko ni an ka senandolanci kotigi n'a ma segin a kɔ bɛɛ kɔlɔlɔ o b'a ta ni k'a lase Mali senandolanci ko bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni mars kalo tile 11 nata ye min ye babusentigi ye a ye ɲɛfɔli kɛ o fana nasiraw fɛ. Ni gɛlɛya bɛ fédération ni a ka jamana cɛ o principe de don FIFA ye lettre ci okumu kɔnɔna na o lettre cili a ma balan na FIFA bɛ fɛn fila de kɛ soit a bɛ lettre ci ma k'a fɔ an hakilinata ye nin ye walima ni i ye mun kɛ n'a a ma diya ye a bɛ i ka jamana suspend ka bɔ compétition internationale de football bɛɛ la mais an ma suspend fɔlɔ Mali ma suspend u ko lettre kɔnɔ ko ministre des sports ka sigi a ka décision kan waa ɲin'a fɛ a ka segin a ka décision kan yanni samedi cɛ o ye ci de fɔ Mali ye jamanaba ye Mali gouvernement ye gouvernement ba ye FIFA tɛ se ka Mali gouvernement bila k'a fɔ ko ka ko kɛ mun ka d'u ye Mali gouvernement y'a ka décision ta FIFA tɛ se k'a fɔ Mali gouvernement k'a bɔ a ma a tɛ bɔ a ma. Bi siga tɛ min na an bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ an ka senandolanci a man kɛnɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se k'a lakɛnɛya ni k'a jɔ a sennugun kan fo baaraw ŋaniyaw de ka ta. Jɔfɛ bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye maa ɲɛma bira an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni jumado marisi kalo tile ta ye Général Kafuguna Kone maa kun don maa min kɛra maa ɲɛma ye an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna
Amadou Tumani Touré ka fanga kɔnɔ a kɛra ministre min ɲɛsinnen kun do marako ni marayɔrɔ kow mɔ. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Dabama ka wele sera a mɔ ka si don san 70 ani san zabala surasi kun do maa min ni jalaw caman fɛnɛ bɛ a bolo. Général Kafuguna Kone Dabama ka wele sera a mɔ an bɛ jɛ ka dugawu dɔn kɛ yarabiyama Ala ka dayɔrɔ suma. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka wale ɲumandɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma. Laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.